O tɛmɛnen kɔfɛ, min ye an ka sɛ jɛman nafolo baara ye, an y'o fɔ mɔgɔw ɲɛna, kafiriya baara tɛ, walima k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye a baara kɛ ko siga foyi t'a la f'i ka don Ala tanamako la, o tɛ tiɲɛ ye, walima ko i bɛ ni dɔ de bɔ ka sɔrɔ ka sɛ jɛman baara in kɛ, o ye nkalonfin kirikiri. Anw ka sɛ jɛman baara in, kuranɛ kolo jɛlen don wa, a bɛ kɛ ni kuranɛ sura jɛlen de ye ani sɛ jɛman pasipasi. Baara in, nɔgɔ foyi t'a la Ala yɔrɔ. Baara in ye baara jɛlen ye ka nafolo teliman sɔrɔ, ka nafolo caman sɔrɔ teliya la, k'a sɔrɔ i ma don Ala tanama ko la, k'a sɔrɔ i ma taa bolitigi fɛ yen, k'a sɔrɔ i ma taa somakɛ fɛ yen. O de ye sɛ jɛman nafolo baara ye. Nka an y'o fɔ bɛɛ ɲɛna, sɛmɛni o sɛmɛni, an b'a kɛ maa saba dɔrɔn de ye, sabu ka d'a kan baara in baara gansan tɛ wa baara nɔgɔman tɛ. A dabɔla mɔgɔw de dɛmɛni kama, a dabɔla mɔgɔw jigi tuguli kama. Nka k'a fɔ ko baara nɔgɔlen dɔ de don walima ko gɛrɛ bɛ a kɔnɔna na min ni Ala ta ti bɛn, o ye nkalonfin ye. An ka sɛ jɛman baara in na, baara foyi ti k'a kɔnɔ Ala ti min fɛ walima kira ti min fɛ, sabu ka d'a kan a baara bɛɛ bɛ kɛ ni kuranɛ ye, ka nafolo dalilu bɔ kuranɛ kɔnɔ ka baara k'i ye i ka nafolo sɔrɔ teliya la k'a sɔrɔ i ma don Ala tanamako la. Bilahi, o de ye sɛ jɛman baara ye. O la, n'i ko dɔrɔn ko sɛ jɛman nafolo baara, maa fila tɛ yira i la Mali kɔnɔ yan, Konatɛ kelen pe de bɛ jira i la, sabu ka d'a kan maa caman bɛ yen, olu bɛ kuma k'a sɔrɔ dalilu tɛ u bolo. Maa caman bɛ yen, olu bɛ dɔnni wele u yɛrɛ la k'a sɔrɔ a dɔnniya tɛ u la. Anw y'o fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna, dɔnni dabɔla mɔgɔw dɛmɛni de kama, dɔnni dabɔla mɔgɔw jigi tuguli de kama, mɛ dɔnni ma dabɔ adamadenw tɔɲɔli kama, dɔnni ma dabɔ adamadenw jigi tigɛli kama. Mɔgɔ o mɔgɔ ni e y'i tugu ka walidenw ka nafolo minɛ k'a dun k'a sɔrɔ i ma baara k'u ye, i ti fɛn dɔn. Walahi, diɲɛ kɔnɔ yan, Ala bɛ bɔnɛ suguya bɛɛ da e kan yanni lahara jɔ cɛ, wa lahara don masiba a n'a gɛlɛya ka jugu ni o bɛɛ lajɛlen ye, sabu n'a faamuna, alijinɛden fɔlɔ fɔlɔ, o de ye dɔnnibaw ye minnu sigila tiɲɛ kan, minnu ye mɔgɔw mako dilan k'a sɔrɔ tɔnbɛriya ti a la, k'a sɔrɔ nkalon ti a la. Bilahi, o de ye alijinɛdenw fɔlɔfɔlɔ ye. O la, sɛjɛma baara in, an b'a kɛ maa saba ye sɛmɛni kɔnɔ. O tuma, mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin baara in kɛ, siga foyi t'a la i b'a nafolo sɔrɔ, wa hali kɔfɛ, bilahi, i denw bɛ tila k'a nafolo sɔrɔ i taalen kɔ. O la, an bɛ min ɲini Ala fɛ, yarabi Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, yarabi Ala ka nkalon nagasi, nkalontigɛla, yarabi Ala k'a ta tiɲɛ. Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama. Sɔli ala rasuli. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في دنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.